Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala barakatuhu la famille. Ambe be fole to ni jamu ibe yoromi ibe munna ibe mun kono fole mu da yoro ta'ala. Nawbe hera la draw kala fana be hera la bas fo tan ambe ala tan. Wa alhamdulillahi rabbil alamin. Voilà, comme awere ala projet donc chama mera voani mera mais peut-être mo sens que imagine. Donc bi ça fait l'occasion o de faire le law nya fait et aw dogoni aw deñ aw fula adamu konté. Voilà, donc on a décidé de lancer carrière courant de là et nous va faire un youtubeur. Voilà, donc mon youtubeur est amena expliquer duguma détail yo ana kiri karawa be YouTube be fonctionner nyadi amena be fana expliquer ani YouTube haju be muni mun de la pour que c'est que barake ala ameno fana expliquer. Donc comme anya fo yo nyami donc ni yana première vidéo de donc amba ni na bela jelen fait donc vidéo ni au maximum de partage kala o ka partager mo chaman kese kaso parce que vi ana fa follow yo de no ya partager fana o ko abonné ana chaîne no ya abonné ana chaîne donc vidéo ni yere mo fele ni ya o ke vidéo ni mais no ya aimé aba fo de ma view mais au détail be ni ala sona amena do ya ko ko felani na donc abaw jija o be vidéo ni ma fele de pas ban euro fo de pas dam na euro fa ban euro donc no kera donc chama fen chama ba ko no donc ambe se ka expliquer YouTube ko nyalo o fana tamilon ko fe donc pour juste que information dogmani do dama ni vidéo ni kono la ni mumi parti mu famu ibe se ke ta commentaire la iba sebe donc ambe sagi ambe réponse dima ani flana mu fana bala fana e feni kono la fana ambe se ke fendo fo mu nyala kadi do e si ani be fe ke plus d'éclaircissement sur la ama jari kanta en PV ibe a sebe juste commentaire la na kara nyami après ambe se ke vidéo spéciale ko fana ka daw ma ko donc o de tundo en grosso modo donc awo jija o ke vidéo ni ma fele fa ban euro no kera dron aba bera jelen fam voilà comment ya fo nyami introduction na yani vidéo be damna amba ira wala ten 6 ans ibe se ki abonné sen na nyami ani be vidéo ni eme nyami ani ba partager nyami afre ni aya jube ma wéré ala pour si wakati ni no les flano antum to ke annonce do ke ana status en fait ana différents réseaux sociaux comme WhatsApp, Facebook, Twitter et Instagram ça fait là une publicité do ko wé publicité ni kamba fait kan lancer carrière pour avoir kon et nous va ko ma ko youtubeur monde youtubeur de yalo o mu nyalo nous be vidéo ke kala do réseaux sociaux là et ni mali on va faire ma vidéo man donc au Sénégal ya be ko youtubeur voilà youtubeur et avec comme des médecines be nyami donc à façon que ça est-ce que tu vois donc ni tara médecine kono ba fi médecin général be ngode yalo et inana abi consulter kono kono bila ba fi ya abi indiquer beta spécialisation voilà donc ni tara médecine générale barana et consulter avec spécialité do ire la beta yoro voilà donc soit beta cardiologue de bara wala beta dentiste de bara wala beta ophtalmologue de bara cardiologue ode munu bu dusukun furake dentiste ode munu be nyim furake ophtalmo ode munu yalu be nyaadol de furake donc youtubeur fana mo nyaade youtubeur de yalo o munu de don lu bla ko te foye ke vidéo de ke kala do youtube la donc youtubeur fana ni ya mable youtubeur do be o be vidéo ke actualité de ka donc ni ko be vidéo ke actualité ka donc e be ma youtube fa be la e be don domaine ni be kono mais do be fana o la youtube o ba soro be vidéo ke pour film ou drone do be vidéo ke pour santé drone do fana be vidéo ke pour sport drone mais do be fana be vidéo ke pour ke vidéo drôle drone ke vidéo munu nyalu be mo la yele wala do be o ba ke pour religion de yay donc o façon chama de frale ñoo kan ba fulle ma ko youtubeur donc beni la domaine spécifique de donc en fana ya essayer les flan no kan ba lancer au delà donc expérience tam wa ko ambola ko no voilà mais ala ni awla dema ambese ke carrière sera kono ni ala stala sonama donc pour être youtubeur qui a besoin d'une certaine chose donc au lieu muni munde donc amena au lieu de si faut yete donc ni mo youtube la bibi ikalon fin ça va bien odi amunay na o soro ikalo abi takanya fe na mo soro ikalon wala carrière tinyalenya donc au fin ça va ni yamunya a folo ale bala chaîne de créer na chaîne ni créer donc a haju mo de la munu yalo wena ou abonné à la chaîne donc ni abonné chaîne ni na donc o gen ko fanga de dama donc ni abonné à la chaîne na fenga do be cloche de notification fana activer ni cloche de notification ni activer o be ke sababu ye o vidéo ni ko fe ay vidéo la donc e be ke mo follow e vidéo ni so est-ce que tu vois na vidéo la donc
tap n'a sɔrɔ i bɛ connecté len e de bɛ kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye ke vidéo ni jugué donc ni ye vidéo ni jugué fana fɛn dɔ bɛ u b'a fɔ ma vie donc plus o bɛ caya à la vidéo la plus YouTube mɔgɔw bɛ à la vidéo partager mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ou la moteur de recherche la donc har ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ recherche kɛ pour vidéo la minnu y'a lɔn ale bɛ vidéo kɛ domaine mun kan u bɛ se k'a la vidéo fana suggérer a tigi ye pour a b'a jugué donc o vie ni pour que se kɛ k'i kana f'i kɛ vidéo ni aimer de donc fɛn dɔ bɛ yen après an bɛna détail d'aw ma kɔfɛla la ni ala sɔnna ma an b'a détail d'aw ma a bɛ kɛ ɲami a bɛ aimer ɲami a bɛ abonné ɲami ani sabanan ye mun ye o de ye que vidéo partager donc vidéo ni ye vidéo kɛ sisan an bɛ se k'ala dɔn yan après n b'a partager mɔgɔw ma soit Facebook la wala WhatsApp la wala Twitter wala réseaux sociaux ninnu bɛɛ la voilà donc ni de y'a partager ma c'est juste i k'i bolo la lien nin kan i bɛ don vidéo nin kɔnɔ YouTube la donc fɛn nin y'o dɛ donc ne b'a partager ma ɲami e fana n b'a dali fɛ ala yɛrɛ kama donc ni ye na vidéo sɔrɔ lɔ min na wala i y'a lien sɔrɔ ɲami i k'a partager i tɔɲɔgɔn wɛrɛw ma o ɲa donc plus i bɛ vidéo ni partager plus i tɔɲɔgɔnw b'a partager plus ne bɛ mɔgɔw sɔrɔ mun bɛ na vidéo jugué plus fana n bɛ mɔgɔw sɔrɔ mun y'a la u bɛ na vidéo aimer n'u ye na vidéo aimer donc a bɛ na vie de caya est-ce que tu vois donc plus na vie bɛ caya plus n bɛ mɔgɔw sɔrɔ minnu bɛ ok aw bɛ hakɛ to plus n bɛ mɔgɔ sɔrɔ plus YouTube mɔgɔw bɛ na vidéo suggérer fana mɔgɔ wɛrɛ la minnu y'a la u bɛ se k'a jugué est-ce que tu vois donc en grosso modo YouTube sanfɛla la donc nin fɛn saba de bɛ yen mun y'a lɔn a bɛ mɔgɔ to YouTube sanfɛ nin fɛn saba nin de fana n'i fɔra a la i k'a lɔn i tɛ mɔgɔ sɔrɔ YouTube sanfɛ parce que a fɔlɔ n'i ye scène créer n'i bɛ mɔgɔ sɔrɔ mun b'a abonné a la i k'a lɔn i bɛ vidéo mun na dɔn a bɛ da i kelen de ma i ni mɔgɔ wɛrɛ t'a ye filanan b'a la n'i bɛ mɔgɔ sɔrɔ fana mun b'i la vidéo aimer donc i la vidéo bɛ taa fɔ à un certain moment YouTube mɔgɔw b'a fɔ nin vidéo nin man ɲi donc n'i y'a ye mɔgɔ t'a jugué la wala mɔgɔ t'a like la mɔgɔ t'a partager la donc vidéo nin a tɛ kumala ɲuman de kan donc ni vidéo nin tun bɛ kumala ɲuman kan donc i b'a sɔrɔ vraiment hali n'a kɛra mɔgɔ fila de wala mɔgɔ saba soit olu b'u abonné à la chaîne na soit olu b'a la vidéo aimer est-ce que tu vois mais ni m'o sɔrɔ fɛrɛfɛrɛ i k'a lɔn k'a fɔ i la youtuberiya a tɛ taga ɲa i la carrière youtuberiya fana a tɛ taga ɲa parce que i ye fɛn o fɛn ye o la kuma fanga kɛra mɔgɔ la ɲa o ɲa i k'a lɔn ala de fanga nin d'i ma mais ala tɛ jigin kɛ fanga ta k'a di mɔgɔ ma mais a b'a latami mɔgɔw de bolo a b'a latami yɔrɔ de fana na donc o kamala la an bɛ nin carrière in daminɛ la an hakili b'aw kan an jigi b'aw kan an b'a dalilaw fɛ ala yɛrɛ kama a ko se k'aw abonné an na chaîne na que an na page ka aimer an na différents chaînes réseaux sociaux donc i taara yɔrɔ o yɔrɔ i b'an na page sɔrɔ yen Facebook la Twitter la Instagram la voilà ani Facebook comme y'a fɔ aw ɲɛna Facebook Instagram Twitter i taara yɔrɔ o yɔrɔ i b'an na page sɔrɔ yen donc ani lien donc pour que se que donc juste an bɛ lien de partager ma voilà an na vidéo n'an ye vidéo nin kɛ i b'a dugumala jube ni vidéo nin dugumala jube i bɛ lien dɔ sɔrɔ yen donc lien ninnu plus i b'i bolo la o lien ninnu kan plus i bɛ an na vidéo caman sɔrɔ i bɛ mun commenter soit i bɛ an na vidéo caman sɔrɔ i bɛ mun jube fana donc laban mun bɛ yen n'an bɛ fɛ k'a fɔ donc quel que soit alpha an bɛ se que vidéo kɛ sisan vidéo ni soit a bɛ bɛn soit a tɛ bɛn soit a bɛ diya dɔ ye soit a tɛ diya dɔ ye parce que kuma ye fɛn dɔ de ye mun y'a lɔn n bɛ se k'a fɔ portion de dɔn e b'a fɔ de dɔrɔn mais i t'a lɔn n'a bɔra f'a bɛ ɲa f'a tɛ ɲa donc o de don i bɛ se que kuma dɔ fɔ sisan i b'a sɔrɔ a diyara dɔ ye kosɛbɛ mais i bɛ se que kuma dɔ fɔ sisan i b'a sɔrɔ non a ye dɔ bɛ yen a y'o jogin parce que mun na n y'o fɔ exemple ni ne ko sisan ko pourtant nin fɛn nin a cɛ ka ɲi mais n'a sɔrɔ mɔgɔ b'a n sigilen de kɛrɛfɛ wala mɔgɔ bɛ n de la o groupe kɔnɔ o mɔgɔ mun y'a lɔn o fɛn nin man dɔ ye kɔni y'a lɔn n bagar'o ma donc o de kama la an b'a fɔ vraiment n'an ye vidéo kɛ vidéo ni pour a kɛ se ka taa ɲa donc aw b'aw jija fana aw bɛ commentaire kɛ dugumala la donc mun ka d'aw ye vidéo nin kɔnɔ aw b'o fɔ an ye dugumala la mun man d'aw ye vidéo nin kɔnɔ aw b'o fɔ an ye dugumala la quel que soit alpha plus aw b'an na vidéo commenter plus an fana b'a lɔn an ɲana kɛ mun fara an yɛrɛ kan an b'a lɔn an ɲana kɛ mun bɔ an na ko la donc o de don bi en grosso modo pour k'a fɔ aw ye mais aw kana ɲinɛ fana surtout comme n y'a fɔ aw ye ɲami commentaire ni surtout les critique ninnu de b'a to an b'a lɔn vraiment n'a sɔrɔ an na baara bɛ taga ka ɲa de wala a bɛ sagina kɔfɛ mais an tɛ se k'a fɔ lɔngɔ an bɛ sɔrɔ vidéo kɛ la donc an bɛ vidéo kɛ vidéo bɛ taa mɔgɔw b'a aimer u b'a partager mais an tɛ critique sɔrɔ a la an tɛ foyi sɔrɔ a la donc ni mɔgɔ kɛra i bɛ jama mun kɔnɔ i tɛ mɔgɔ sɔrɔ yen mun b'a f'i ye i bɛ ten de wala i ɲana ka nin de kɛ i kɛ nin de kɛ donc o kɔnɔna la i b'i yɛrɛ mafilɛ kosɛbɛ i bɛ mun kɛ la n'a sɔrɔ a ka ɲi wala a man ɲi est-ce que tu vois donc comme n y'a fɔ aw ye ɲami nin y'an na premier numéro de donc c'est juste an bɛ présentation de kɛ donc présentation nin kɔnɔna la an ɲana ka mun kɛ ani an bɛ carrière mun lancer an y'o de fɔ aw ye ten donc comme n y'a fɔ aw ye ɲami a daminɛ la spécialité de dɔn donc parti de dɔn
mais pour l'instant à ma spécialisation ta folo donc on a décidé que comme actualité quand on fait on fait nyalon si ça va en rapport avec une religion ani ana coutume ani voilà de façon mais fait on fait nyalon fana ani ana religion teta c'est-à-dire anana dina teta anana adaw teta donc pour l'instant ante ko molu kan folo mais on sait pas dans l'avenir ala be mou réserver voilà donc mo y kera nyawnya e kalon donc ibe fe mun ke abebo ala de la ibe mun fo fana abebo ala de la na nyara ala de donc na ti nyara fana donc e kalon ala de manu ko yeye voilà o kamala nak bi anana pour que kuma fe pour que ambolo jawye ka awla haketu nyini ka fawye vraiment amba lancer la carrière din kono expérience tana lonia tana amadali ka ke fana mais ala ni awla deme donc ambe se ke fendo ka kono abe se ke ambe ke fenya kono aw yere fana be se ke fenya kono parce que bibi abe se ke ni domaine ni kono bi sinima sini ne be fen suraro mo yere fana be ay abe diatiki donc fana be nyini ka kera nyami donc be se ka nyafo tigi fana nya kera nyami est ce que tu vois donc comme nyafa yo nyami harisa nasro mo be mu nyalo fendo ba bolo ka expliquer anye histoire do ba bolo ka fanye wala fendo ba bolo ka fanye pour ambe mu fara ana savoir faire quand donc amba nyina tigi fe harsa aka suggérer anye dugumala la commentaire la mais harsa comme nya fa we nyami ana premier numéro de donc premier numéro c'est très important donc amba dalo law fe ok un maximum de j'aime kala ani partage voilà alhamdulillah ni détail nous ne tumba bolo ka expliquer we donc comment anye détail nous expliquer ambe alaf taala dali ala kay neni aw be ke afamu ya bagay ni ala ya ono ya fana be alaf taala dali ala ka ok ande ma baga fana ni voilà au bela jelen ko la fana harsa ambe saga kan ka fawe vraiment o kana déconnecter ka sura mo abonner chaîne ni na ka vidéo ni aimer ka la ka partager amba follow big up ok merci